Gaza ka bayirika caman minnu tun y'u ka sow bila fitinɛ masiranya ma, bɛ ka segin ka na u ka sow cilenw kɔnɔna la, bɛnkan sɛbɛn waleyali kɔfɛ janvier kalo tile 19 Israël ani Hamas cɛla la. Taratadon, Lameriki jamanakuntigi ye laseli kabakoma dɔw kɛ. Lameriki bɛna Gaza minɛ, awa an bɛna baara ɲuman kɛ a yɔrɔ kɔnɔna la. Trump tɛmɛna a ka hakilina dilenw sanfɛ ka Gaza sigibagaw labɔ u sigiyɔrɔw la, k'u bila ka taa Jordanie ani Misira jamana kan. A ko ko a bɛ fɛ ka yɔrɔ nin baara k'a yɛlɛma k'a kɛ arabula bagunkɛla yɔrɔ ye. U kumana mɔgɔ mɔgɔ fɛ a hakilinaw kan, u bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko Lameriki ka yɔrɔ minɛ k'o ye hakilina ɲumanba de ye, ko sabula u bɛna a baara o senfɛ, mɔgɔ caman bɛna baaraw sɔrɔ. Ayiwa, yɔrɔ bɛ yɛlɛma k'a kɛ yɔrɔ ɲɛnamaba ye. Sisan kɔni, mɔgɔ si tɛ se k'a lajɛ, sabula saya ani yɔrɔ karilenw, o dɔrɔn de. Benjamin Netanyahu, Banisirala premier ministre ye, a ka dunan ye Lameriki masayaso kɔnɔna la. N y'a fɔ wa, n bɛ segin a kan, i kɛra Banisirala teri ye ka k'a fɛ min ɲɔgɔn ma deli ka sɔrɔ fɔlɔ Lameriki masayaso kɔnɔna la. Trump ma laseli kɛ fɔlɔ a bɛ fɛ ka Gaza minɛ cogoya minnu na. Nin y'a kalo 15 ye fitinɛ bilen sigira a yɔrɔ kɔnɔna na. Lameriki sɔrɔdasiw bilali ka taa a yɔrɔ kɔnɔna na ma wuli ka bɔ yen fɔlɔ a fɛ. An t'a dɔn Gaza minɛli bɛna kɛ cogoya min na Trump fɛ, ka da a ka laselikanw kan. Ka dɔ fara Abraham bɛnkanw kan Riyad, a seginna laɲiniw kɛ bɛnkan nin kan k'a lakɛɲɛ Banisirala ani arabu jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la san 2020 waati ninnu na. Magan jamana ye a yira k'a fɔ k'a tɛna sɔn Banisirala ka lakodɔnniyaliw ma, ko fo ni dansigi kɛra ani Gaza fitinɛ nin na. Awa, ko a laban fɛnɛ na, Palestiniens u ka segi, u ka se k'u ka jamana sigi u yɛrɛ ye. Ka mɔgɔw labɔ u sigiyɔrɔw la Gaza kɔnɔ k'u bila ka taa jamana wɛrɛ la, o tɛ ko ɲɛnama ye. O kama, a bɛna kɛ fɛn fasuguya dɔ fɛnɛ ye min ye ka kuma fɔ joona. An t'a dɔn, i n'a fɔ fɛn caman ka ɲɛsin président Trump ma, u bɛ cogoya minnu na. An kɔni, an bɛ makɔnɔli kɛ fɔlɔ. We just have to wait and see. Trump ka laselikanw Gaza kan ye tamasiyɛn laban ye min bɛ ka kɛ nin waati in kɔnɔna la, ani a bɛ fɛ ka fɛn minnu kɛ n'a bɛ a la ka olu laseliw kɛ, i n'a fɔ a y'a fɔli min kɛ k'a bɛna taa Groenland min bɛ Danemark bolo, o san cogoya minnu na, ka Canal de Panama fɛnɛ minɛ, ne ka tila ka Canada fɛnɛ mara. Sani ani Netanyahu ka ɲɔgɔn ye ni ɲɔgɔn cɛ, Trump ye yamaruya di fɛnɛ ko ka gɛrɛntɛ sigi Iran kan k'a bila kɔrɔsi kɔnɔ, yaasa ka a bali a ka arme nucléaire kuraw dilan. A ye dansigi kɛ duniya keleya tɔnba ka cakɛda min jan bɛ Palestine kɛlɛɲɛbolilaw la ka baaraw la. A ye Lameriki sama ka bɔ duniya keleya tɔnba ka adamadenya hakɛw lakɛɲɛ kulu tɔndenya la, a bɛ min jate antisémite ye.